Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔw la aw bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan jɛkulu min sigira taji feerelaw fɛ Association des revendeurs de carburant de Bamako sibiri tɛmɛnen u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan u ka jɛkulu in hakilina minnu bɛ u la ka sanga ni Bamako dugu camancɛ sirabakanaw fɛrɛli a n'a saniyako ye u y'o o de da ɲɔgɔn tulo kan sigi sen fɛ Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali olu de tun b'a kɛnɛ kan Sherifula Jabaniso tɔgɔ la u ka sɔrɔlenw filɛ nin Association min sigilen bɛ taji feerelaw ani pétrole feerelaw ka fara essence feerelaw tɔgɔ la Mali kɔnɔna na u kɔni ye kunnafoni di kɛnɛ sigi k'u ka nisɔngoya jira ka sababu kɛ wale min tara ka ɲɛsin u ka cakɛlaw ma point de vente ko min dabɔlen a bɛ bɛɛ ka bi mais le point de vente a bɛ maa ma ka bi olu de ka wari n'i y'a ta point de vue financement olu ka wari de ka ca bɛɛ ta ye i bɛ se ka kiosque kelen ci k'i sigi mais n'i ye station kelen ci dɔrɔn k'i sigi c'est que i ye million 20 million 30 de perdre i ye maa 10 olu ka emploi perdre o maa 10 olu ka du fana i y'olu ka emploi perdre n'i y'a ta fana 80% a bɛ jeune u ye an ye yɔrɔ minnu bɔ k'a kana kɛ yen u y'o fɔ an ye a kana kɛ ekɔliso kɛrɛfɛ a kana don suguw kɔnɔ a kana nin kɛ u y'o yɔrɔ fɔ an ye ou bien a ye nin hakɛ bila ani gɛtɔrɔn cɛ finalement an gwana ɲɔgɔn na ko parce que olu ye yɔrɔ fɔ ko bila ani gɛtɔrɔn cɛ point de vente kun di ko la donc a mana an kunbɛn mais a ko n'an b'a dilan an ka papier bɛ k'a la ONAP an ni ONAP mɔgɔw de tun bɛ fɛn na ani affaire économique ani mairie ba ani impôt a création na u bɛɛ ka chantiri b'a la o kɔnɔ tire nana bɔ a la ka ne kɛ président ye donc o de y'a kɛ ISASONw sigira bi fɔ bi a ma bi n'i y'a employé jateminɛ patron ni t'a la an bɛ maa 3000 ni maa 100 ni kɔ la bi ni ISASON kelen a kɛra cogo o cogo bi maa 7 bɛ baara k'a la o y'a dɔgɔyalen minnu bɛ baara kɛ sufɛ ani minnu baara kɛ tile fɛ ani minnu yɔrɔ nettoyer ani minnu bɛ taa carburant feere o t'a jateminɛ bana minnu bɛna a kɛrɛfɛ ka balo o t'o la patron yɛrɛ ni fana ni t'o la n'i k'i b'a emploi jateminɛ a bɛ tiɲɛni min kɛ Mali kɔnɔ bi k'i b'a fɔ k'i b'o wuli k'i ɲɛ tugu k'a foyi ci si ma o de y'an kɛ ka conférence de presse kɛ an siran na o kadara kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu u kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ yaasa jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'u ka sigi ka fɔ kɛ maire ka autorisation pour nous c'est la finalité an tilara baara la pewu yamaruya nana di maire ma comme gouvernement fana de bɛ dugukolo singa maire ma donc dugukolo min singal'o ma o ka dɔ d'an ma an k'an ka station sigi sans quoi an ye baara kɛ maire tun ma wele dɛ mais au finish gouvernement ye dugukolo min singa o ma dugukolo singalen de nɔfɛ ko a fɔra ko o ka autorisation d'an ma comme président y'a fɔ cogoya min na effectivement an tilara baara la 10 points de vente de dira bɛɛ ma pour essayer après quoi le reste anw ni maire tun ka kan k'a gérer an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ninnu maa kofɔlen ninnu n'o ye Association des revendeurs de carburant maaw ye u ka fɔ la degun min tara ka ɲɛsin u ma u n'a man kan fiyewu an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔli kan Usmani Sogore bɛ bi walawalali k'an ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na u ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin jamana kasabikow ma ministre des finances ale welela alamisa tɛmɛnen u ka finitigila ka kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw fɛ minnu ka baara bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔ yuruguyurugu kɛlɛli ma n'o ye police anti corruption ye ɲangini mun tara ka sɛgɛrɛ jamana finitigilakaw fɛ u ko a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan walasa ka tɔgɔ tiɲɛ se maa dɔw ma jamana kɔnɔna na ministre Pravin Gordhan a ma sɔn ka taa jamana finitigilakaw ka wele jaabi o kɔni kɛra kɔɲɛ jamana kɔnɔna na mun ye mankan sɛbɛkɔrɔ duruntu kunnafoniw kelen kɔ ka yira ko ministre welelen dɔ fanga fɛ o kɛra sababu ye mun ye dɔ bɔ u ka jamana nafolo ka jɔyɔrɔw la ka kɛɲɛ ni u ka jamana ka kunnafoni di so dɔ ka kunnafoni bilalenw ye o y'a yira k'u ka jamana procureur bɛ se ka ministre wele ka datugu yuruguyurugu kama ani alamadenw sɔgɔbɛli mun daganta ye don nataw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka jamana kiriso a kelen bɛ ka seere 30 ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka ɲɛsin nin koɲɛ in ma
Chad jamana kɔnɔna na u bannen kɔfɛ ka kalatafiliw kɛ jamana ɲɛmɔgɔ Idriss Déby ye jamana kalatafili min kɛra avril kalo tile 9 tɛmɛnen o kama u ka jamana finitigila 49 de minɛna ka taa n'u ye wuru Tibesti dugu kɔnɔna na ka t'u bila gɛlɛya dan na kunnafoni minnu sɔrɔla jamana kɔnɔna na olu y'a yira ko tɔɔrɔko ani gɛlɛya kɔdaw o de tara ka ɲɛsin ni finitigilaka ninnu ma o kadra de kɔnɔna na u ka jamana procureur de la république ale y'a ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin finitigilaka duuru ka kɔɲɔw ma kunnafoni kun y'a yira ko minnu fara nka kunnafoniw y'a yira ko finitigilaka duuru minnu sara olu maa duuru ɲɛnaman tilala ka bɔ u ka jamana jabaraniw na bɛɛ lajɛlen k'u ye wa u ka jamana procureur y'a yira k'ale ye jamana finitigilaka ninnu wele ka taa n'u ye a ka cakɛda la u y'a yira ko tɔɔrɔ ni gɛlɛya si ma olu sɔrɔ u ka minɛliw kɔnɔna na o baara in tɛmɛnen kɔfɛ u ka jamana procureur fɛ jaabi wɛrɛ ma sɔrɔ ka ɲɛsin o kɔɲɔ in ma ka kɛɲɛ ni avril kalo 9 tɛmɛnen jamana finitigilaka minnu minɛna ka taa n'u ye jamana ɲɛmɔgɔya dagayɔrɔw la an b'aw ladɔnniya ko maa fila sera ka fosiyɔrɔw sɔrɔ ka boli ka kɛ ni farafina woroduguyanfan jamanaw ka lajɛrɛ 36nan dayɛlɛni ye mun dayɛlɛna tarata utukalo tile 30 Swaziland jamana kɔnɔna na lajɛrɛ in sera ka sigi sen kan gɛlɛyaw kan ni lajɛrɛ mina kɛ farafina woroduguyanfan jamanaw fɛ tile 2 kɔnɔna na wa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Swaziland jamana ale de bɛn'u ka jɛkulu in ɲɛmaya ta san 1 bara kaban nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye Swaziland jamana ka nin jɛkulu in ɲɛmaya sɔrɔ wa o kɛra sababu ye ka kumagamisɛnninw caya sabula ka da ka Swaziland ye jamana ye farafina kɔnɔna na jamana mun halisa ni masakɛya b'a kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan ntɛnɛn don o ti kalo tile 29 Mali minisiriso min ka ca bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma a ye kɛnɛ 2 de bisimila kɛnɛ fɔlɔ baarakɛminɛn caman o dira Fédération Malienne Handisport mɔgɔw ma CICR mɔgɔw fɛ kɛnɛ 2nan o kɛra farikolo ɲɛnajɛ min kɛnɛ sigira yen nɔ an ka mɔgɔ minnu kun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabaniso tɔgɔ la Isuf Kulubali ani Seydou Ɲari u ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ walasa Mali fasɔnajɛkɛlaw ka se ka labɛn ɲɛnama sabati min bɛ kɛ ni lujuratɔw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ ye min bɛna kɛ Rio san 2016 ni nazara ko de ma ko Jeux Paralympiques min ye diɲɛ baɲumankɛkulu dɔ ye n'o kama ko CRCR ale ye minɛnden kɛ an ka jɛkulu ma jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ lujuratɔw ka fasɔnajɛ kow ma n'an kama ko Fédération Malienne d'Handisport kɛnɛ kan CSR maaw nɛgɛso sen 3 o y'o di ani nɛgɛso kurumani min bɛ kɛ sababu ye lujuratɔw ka se ka basketball kɛ o 10 ni kɛwale min filɛ na bɛ kɛ sababu ye lujuratɔw ka fasɔnajɛ Mali kɔnɔ ni ka ɲɛtaga sabati on fait sport bɛ kɛ mais a caman bɛ kɛ ni matériel de bon matériel ninnu a wari ka ca a tɛ an ka portée la bon a ka gɛlɛn gouvernement fana bolo ka se ka a fɛngɛ bon an kan ka taa Jeux Paralympiques la Rio 2016 bon labɛnw kɔni kɛra parce que athlètes 3 de bɛ taa bon athlètes ninnu u bɛɛ y'u ka qualification arrachée compétition internationale de la cɛ 1 ani muso 2 sport la déjà mɔgɔ min bɛ se ka ka fɛn ta nafolo ta ka don sport la bi a man ca i n'a fɔ sponsoring a man ca anw fɛ yan o kuma tɛ k'a fɔ lujuratɔw ka dɛmɛ s'u ma donc o de b'a yira k'a fɔ CICR ka slogan u b'u ka slogan kan k'a fɔ mɔgɔw tout le monde les gens naissent libres égaux en droit et en dignité lujura o tɛ se ka kɛ fɛn ye k'a fɔ min bɛ a to mɔgɔw bɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye donc an bɛ CICR fo a ka waleɲuman na en même temps CICR filɛ ka dɔn min kɛ sportif handicapés ma an b'a ɲini u sportifu fana fɛ u ka fɛn minɛ ko ɲuman parce que fɛn minɛ ko ɲuman o de b'a to a dibaga a bɛ a sen 2 ni fɛn dira aw ma min kama n'a ma ko ye ou bien a taara a kɛ bolokɔfɛ fɛn k'a tiɲɛ minnu b'a di a b'u salaya la min ye tile jɛrɛ 2nan ye o tun bɛ tali kɛ handball kan handball min ɲɛnajɛ mina tile 20 bɔɲɔgɔnkɛ kɛ Mali kɔnɔ sabu bololadonaci nasiraw fɛ n'a kama ko handball o simiden minnu bɛ n'a kama ko kade olu ka wuliko 12 o bɛna kɛ anw fɛ yan nɔ ani olu ka kɔrɔbalenw n'a kama ko junior olu fana ka wuliko 23 ni tulonkɛ 2 bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnla faaba kɔnɔ Bamakɔ ka kɛ ni septembre tile 2 ye ka taa bila a tile 20 na Mali y'a bisimila kun caman b'a la kun fɔlɔ o ye teriya ni badenya sira kan donc jamana tɔw y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya tun donna Mali la Mali tɔgɔ tiɲɛna mɔgɔw tun bɛ siran ka don Mali la ni n'a ɲɔgɔnnaw ɲɛnajɛw dira Mali ma o b'a yira an bɛ se ka yira jamana tɔw la k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka na Mali la ka taa ka segin ka sɔrɔ fɛn min sɔrɔ Mali bɛ ka ɲɛ olu fana an teriw don an balimaw don n'u nana Mali la u b'an dɛmɛ ka Mali fana dilan o bɛɛ hukumu kɔnɔna na ni fɛn dira ma ni organisation dira ma min ye ni simidenw ka tulonkɛ ye n'an kama ko kadew jamana segi de bɛna y'a kɛnɛ kan
o jamana segi bena boroto ni ka kɛ kuluba fila ye kulu kelen kɔnɔ tɔn naani minɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ ye min ye malidenw ye olu bɛ bagaraba gale kɔnɔna na n'an k'a ma ko groupe A ka fara Algérie Maroc Guinée ani Égypte kan min ye baara ninnu yɛrɛ nudon baaraw ye olu bolodalen don kalo tile 2 kalo kura palais d'espoir la Amdalakaw fɛ yen nɔ ni nɛgɛ kanɲɛ 18 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali ni Guinée olu de bɛna fɔlɔ ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin baara datigɛ yɛrɛ a bɛ an ka jamana kotigi gale bolo premier ministre Modibo Keita. San'an an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ kɛnɛya bulon kɔnɔ an ka kɛnɛya kunnafonidilaw u wulila ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw ma minnu ka baara ɲɛsinnen don bana ɲɛdɔn ma bana in n'a ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛ dusumakasa minnu kɛ u la dɔgɔtɔrɔ ninnu bɛn'u da don o bɛɛ lajɛlen na k'olu bɛɛ lajɛlen walawala an ye u ni Tata Ture ani Ibrahim Kulubali ka barodasigi an ka jɛ an k'u lajɛ. Kɔmɔkili bana n'an ko a ma nanzarakan na insuffisance rénale bana do bana min n'a bɛ taa suguya fila la min daminɛna a tɛ waati jan bɔ ani min daminɛ kuma mɛnna kosɛbɛ. Bana mun don mɔgɔ caman tɛ bana in kalama segukaw b'a fɔ a ma ko kɔmɔkili dimi Sikaso jamana mɔgɔw b'a fɔ a ma ko kɔlakuru dimi minnu ye Bamakɔkaw sa olu b'a fɔ a ma ko organe ma ko ɔrɔɲɔ donc ko wɛrɛ donc bana mun don mɔgɔ caman t'a dɔn mais an bɛna dɔɔni fɔ a kan parce que n'a ye mɔgɔ minɛ a bɛ kɛ sababu ye ka I ɲɛgɛnɛw dɔgɔya ti ɲɛgɛnɛ caman sɔrɔ fari bɛ funu ka lafa en même temps I farikolo bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɔnɔ lase I ma ka ɲɛnaminiw lase I ma ka kunkolodimisɛnninw bila I la tɛ se ka dumuni ɲɛnama kɛ dusukun bɛ ɲurun surtout a belebeleba yɛrɛ ye min ye ɲɛgɛnɛ de bɛ dɔgɔya hakɛ mun tun bɛ yen n'i bɛ deli k'o kɛ ka sɔrɔ bana in t'i la I t'o ɲɛgɛnɛ hakɛ sɔrɔ bilen donc o ye dimi ni o ye solodimi ye. Insuffisance rénale n'a y'i minɛ kuma dɔw la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i nin to a la farikolo sɛgɛ a b'o ji caya o kama waleyaw bɛ waleyaw la n'i y'o lakɔlɔsi I yɛrɛ la a bɛ ɲini fɛ I ka wuli ka se kɛnɛyaso la walasa kɛnɛya tigilamɔgɔw u k'i dɛmɛ a furakɛli la ni sekana donna banabagatɔ min lahalayaw la ka wuli n'o ye teliyala ka se kɛnɛyaso la. Waliya caman bɛ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔmɔkili dimi ye I n'a fɔ ji dɛsɛ farikolo la accident gɛlɛn bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni jeli bɔn ye o tigilamɔgɔw ma furakisɛ tali damatɛmɛ ka fara dɔrɔgu ani sigarɛti kan. Solodimi nin n'o ye dimi nin ye a cause ka ca mais tamasiyɛnw ye min yira farafinna tubabula Amérique la o ye k'a fɔ diabète bana in ale de y'a première cause ye dans le monde entier parce que ni diabète ma furakɛ a bɛ se ka don adamaden ɲɛ la a bɛ se ka don dusukun na a bɛ se ka sen fana minɛ fo sen bɛɛ tigɛ mais a bɛ se ka sababu ye fana ka na don rein na n'o ye solodimi k'o bila I la donc diabète y'a cause dɔ ye a sababu dɔ ye sababu filanan diɲɛ kɔnɔ o ye tension ye an y'a ye k'a fɔ bi bi in na ni tension bɛ adamaden mun na ni tension de ma furakɛ ka ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka na rein fana minɛ k'a dimi sababu wɛrɛw bɛ yen minnu ye infection urinaire ye sugunɛbilenni ale bɛ se b'a fɔ ko nkorosiyɛn Marakaw b'a fɔ ma ko tugumani dɔw b'a fɔ ko damanjala ale fana bɛ se ka sababu ye ka rein fana tiɲɛ k'a dimi bana wɛrɛw bɛ yen minnu ye fura kirikaratɔw ye bamanan fura donkɔnɔmugu ou bien yalayala fura ninnu olu fana bɛ se ka sababu ye ka rein tiɲɛ mais dɔw fana bɛ yen a bɛ sɔrɔ woloninjɛ fɛ I n'a bɛ wolo donc olu fana y'a cause dɔ ye mais Mali kɔni kɔnɔ an bɛ se ka min fɔ sumaya paludisme n'a ma furakɛ ka ɲɛ palu bɛ se ka kɛ a sababuya dɔ ye ani fana dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ baara kɛ usines na des produits industriels comme le plomb essence ninnu na u bɛ se ka se mɔgɔ ma. Insuffisance rénale ye bana min n'a kɔlɔlɔ ka jugu kosɛbɛ bari n'a juguyara ka se yɔrɔ dɔ ma I ka diɲɛnatigɛ bɛ siri machine minnu bɛ don farikolo la ka jeli ko ka nɔgɔw bɔ a la bari o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye k'i jeli ko ka jɛ n'o tɛ I ni bɛ to a da fɛ. Ni dialyse ni yɛrɛ dimi minɛ sa k'i donna dialyse la I bɛ bɔ Mali région na I bɛ obligé ka na I sigi Bamakɔ yan de I b'i ka denbaya bila k'i denw bila ka bɛɛ bila ka na yɛlɛma I ka activité bɛɛ bɛ bila ka na I sigi Bamakɔ bana sigi dɔrɔn de kama a ma nɔgɔn quoi fɔlɔ ye. Adamaden ni e tɛ baara kɛ I bɛ yɔrɔ mun na I b'a sɔrɔ I ka activité bɛ yen nɔ ni e bɔra yen ka na sigi Bamakɔ yan ko bana furakɛli
socialement c'est difficile. Il tɛ k'i denw mara tuguni, i tɛ se k'i muso mara, i tɛ se ka mɔgɔ si mara parce que e bɛ bɔ yen ka na yɛlɛma Bamakɔ yan pendant 30 furakɛli kama. Bamakɔ dun jatigi ko ni fɛn a ka gɛlɛn quoi, surtout mɔgɔ min man kɛnɛ. Furakɛli yɛrɛ gɛlɛya ye mun ye dialyse machine caman kɛra dɛ, mais hali sisan a ka dɔgɔ banabaatɔw yɛrɛ ma. Fɛn min kan ka kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 rendez-vous mun don a dun man kan ka wuli ji tigɛra o kuran nana o kuran tɛ o f'a ka kɛ de n'a ma kɛ banabaatɔ ma kɔlɔlɔ don donc o bɛɛ ye ko caman ye a kan ka nɔgɔya bon i dun tɛ se ka yɛrɛ furakɛ de temps en temps ka to ka bilanniw kɛ k'a yira k'a fɔ ko furakɛli bɛ cogo di nin ka ɲi wa nin man ɲi wa n ka régime bɛ cogo di sɛgɛ yɛlɛnna wa a jiginna wa nin bɛɛ de bɛ vérifier bon ne bɛ se k'a fɔ nɔgɔya caman kɛra a bɛɛ tɛ donc o yɔrɔnin na gɛlɛya b'a la transport lajɛ banabaatɔ bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na Pɔnze heure sugu dɔ la i bɛ tila dialyse la i bɛ taa so cogo di ni moyen t'i bolo gɛlɛya baden de b'a la. Yɛrɛ baara nin filɛ nin n'o ye solodimi ye n'a y'i minɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman se mɔgɔ ma mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen bi u ka baaraw tiɲɛnen don a conséquence dɔ ye min ye a bɛ joli dɛsɛ bila i la n'a ye joli dɛsɛ bila i la i bɛ lafu n'i lafura fana i tɛ fanga sɔrɔ i tɛ se ka t'i ka baaraw minnu ka di i tɛ se k'olu kɛ a bɛ kɛ sababu ye fana tuguni ka dumuni minnu ka di i tɛ se k'olu dun donc i bɛ dɛsɛ olu la a bɛ kɛ sababu ye fana tuguni ka ko caman se mɔgɔ ma n'o ye sunɔgɔbaliyaw ye sunɔgɔ sɔrɔ sufɛ ka ɲɛ i bɛ sɛgɛn i yɛrɛ ma olu bɛɛ tamasiyɛn dɔ ye a kɔlɔlɔ yɛrɛ jugumanba ye min ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka taa e don dialyse la a bɛ f'o ma ko machine e yɛrɛ tɛ se ka ɲɛgɛnɛ sɔrɔ i yɛrɛ ma bilen fo e ka don machine dɔ de la n'u b'a fɔ o ma ko dialyse machine e yɛrɛ ka adamadenya yɛrɛ de bɛ to o machine bolo sisan n'i y'a ye e ye ɲɛgɛnɛkɛ bɛɛ machine de ye ɲɛgɛnɛ sama ka bɔ joli la parce que ni yɛrɛ dɛsɛra sugunɛ bɛ se ka taa joli la ka joli tiɲɛ ka nɔgɔ caya la ka i fari funu donc kɔlɔlɔ yɛrɛ belebeleba yɛrɛ ye min ye o kɔni ye ka ɲɛgɛnɛ tigɛ la pewu fo machine de bɛ kɛ sababu ye sisan ka joli ko ka ɲɛgɛnɛ bɔ a la. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛ sini ni Ala sɔnna ma.